Galondi segati ebe tenya welela vala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela vala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela vala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela vala kachideme. Tenya welela saraga jugu bomori tenya welela. Alhamdulillahi waliyu salihin summa salatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-akyar wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayyuhal mushahidin al-kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambade TV Sirifla lajebaw malikono malikokan ka ofo ka wale nyumandon sanga aniwati akanyama dalila ka ala tanu ala minye nyumankelaw ko semeyoro ye ka kishini nema nyini akoke Muhammadu Rasulullah ka ale min ko akakuma kan sanumawna ni adamaden fatura ika bara nyuman bela jelembi jo fona kera sabaye odoye ni mami tara ka woloden nyuman to iko walma jenyogo nyuma ulubi ala wele mini sarakati mimbo itogola o hinebi isro lada do Islamia demeton jekuluba mimbe jinye kono jam'iyatu Ansarudin ube ziara bakene sigi tamanin kono ala mahinena anga chokoroba sanuma Muhammadul Madani almarhum kasoma yelemali o hukumu konnala nyinanta imbena utukalo klenani samba fla ani mugan tamani dugu kono. Alhamdulillah alislamé jamakulu uye kene soro ka sangani ambe lahalaya yere min kono ni oye bana jugu nye anye kuma galama tenku ton nyemogo nabagaw ziara dew yere uyu ka nisonja anu ka dugaw don uyo yira ni kene kono anga je anko sheria nyogon fe. Alhamdulillah sababu mi aundo tamani bi a folo wo shirfu ka yere kanu karamajara yere kanu wo ye aundo tamaniya mun betugu ola ay amoke u kasira min kofo anyi ananfa u kasira no de jamana tabulu koro no e ziara ne mauludu ka barka do olula aywa o bara no willa an ya yere jate ko an senga ka yola an karamo fe wode aundo tamaniya aundo ne tamaniya nenin ka grupu annana soro chanchanna mo mafalendo wo ya un jigifa ka don ka fo ni benta machine jamana kono wode an ni soja kusebe nin na nyona ube sena adama do bebbe ambe kangelin fo jamana be kulu sumaya wala o jama min nalen flani ambe foli ko jama be me fen fe ba soro sababu de bala an karamo Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara alemi ye ko nyemoy mo be se ka mo faranyonka alemi ya faranyonka wajibi ambe foli kale katla ka do kai sijani kenan lafiya ala ko dawo ma pourque ale sababu ko so biya ka kala nyona ni joina jiya ka nyon ko me pourque sumaya ka do jiya kono wala ambe ale fo ka wasolo mbe fo bi tamani du ko ko kaya an ni so jalendo adama de sabatilendo bashite mo sila be sunora kanya be dumuni ke kanya mo be ka nyon bunya dumi bayo wodi an fa ko sebe sabu islamaya donan to meni majigidi ani nyon bunya ani nyon karama ka beto isula be ki take ka jujeli to alabulu an nana soro wota machine de be tamaniya we neni ka wasolon ka bela de lendi sodia mobile mi bora wasolon bi ka do ya karena personneli antse ko jatefo o kacha we chaya dai munu yere masse kana o kacha ni munu nana me o hagli nyuma be yanka o ka do be yan o ka do be shirfu kay o mo kacha we chaya dai me aw munu nana vraiment ko ni be ala tanu aw ni soja lendo wa jamana beba kalama wasolon jamana beba do ka fo bi aw be taman aw ko ni chimi no ba aw boloko la se wasolon tola serfu kema wode aka do ke wasolon yi to do man tunta wasolon na kunu me bitoye abe soro mun fe mo ba nunu ka do aka do ke wasolon yi nde la ka mo chama krenkren la ka do ke jamana foliko mizgi kadi mo wi jamana kono aka do kanyi mizgi kan noya foli kan noya demse o kan yesi ala kuma wode nyetaay wasolon bela jelembo nyini wasolon dina tigi bebo nyini sherfo ke febi wasolon tola aka do ke wa fitna do be wuli wasolon bita aka do ke wasolon be suma chomi demse o be nyon famu mo korbo be nyon famu sanu ko kele be somo do ko kele be wasolo aka do ke anyi pour que
sumaya be do wasolon demso ka ɲɔgɔn kala ɲɔgɔn na ni dina sira ye o de y'an ka laɲini ye wa ka tila k'a ɲini a fɛ wasolon tɔgɔ la a ye siɲɛ kelen de kɛ anw fɛ yanfo la wasolon tɔgɔ la k'a kɛ segin ka taa dafa to mun na serifukɛ ka doni wasolon a ye nɔ bɔ anw yɛrɛ b'o sariya a ye nɔ bɔ wa n'a seginna tun ka taa o ka di an ye wasolon bɛɛ de kumakan filɛ nin ye. An nana ka na ziyara la ni Ala ka jɛ ye tamani yan nɔ dɔwɛrɛ ma nati alhamdulillah ziyara yɛrɛ bonya kira sallallahu alaihi wasallam ka kumakanw na ani silama ɲumanw Ala ka jɔn ɲumanw ka kumakanw na ni o de ye ziyara kira ko sallallahu alaihi wasallam ko a ye kaburu yazura ko a b'a aw hakili jigin lahara la o de y'an nakun ye ni Ala ka jɛ ye. An nana ziyara fana la alhamdulillah jama nana wasa kɛra alhamdulillah san o san bɛna ɲinan tan san fɔlɔ ye a ka ca san 10 ye ni Ala ka jɛ ye an bɛna ziyara la yan nɔ ni Ala ka jɛ ye san o san an bɛna Ala barika la an bɛna n'an ka hami an ka diɲɛ hamiw ye n'an ka lahara hamiw ye ani mɔgɔ wɛrɛ minnu fana b'u jigi sɛma na duwawu ɲini sira fɛ ni Ala sɔnna n'an sagira ka taa fana an b'a sɔrɔ an ye duwawu min k'an yɛrɛ ye ka duwawu min kɛ silama jama ye ni Ala sɔnna an b'a sɔrɔ caman jaabira ni Ala ka jɛ ye ni Ala ka jɔn ɲuman ninnu ye an ka Ala ka jɔn ɲuman caman dalen bɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an mɔkɛ a n'an fa n'o de ye Bahamada ni Hayidara ye ani silama ɲuman minnu bɛ ani sirifila ma ɲuman minnu bɛ yan an bɛna ka na duwawu ɲini n'an karamɔgɔ Seyidi Serifu Usman Madani Hayidara yɛrɛ ka bonya n'a ka karama n'a ka lɔhɔrɔma ye Ala ka jɔn ɲuman de don a ye ko dɔ to Ala kama ka ko kɛ Ala kama a ye min kɛ a ka bɔ hakili ma ni Ala ka jɛ ye o de ye an nakun ye inshallah. Ne yɛrɛ yani ne ka yan nali daminɛ ko fɔlɔfɔlɔ n ye hiji taga a ka ca san 10 ye n y'a daminɛ n ye hiji taga k'a fɔ Ala ka n ka se ka taa ɲɛ da alikaba kan n ye alikaba sɔrɔ a ka ca san 8 ye bi. Bon o bɛ musajabu sɔrɔla a kɔnɔ ne yɛrɛ ka duwawu jaabi caman sɔrɔla a kɔnɔ n ka mɔgɔw caman bɛ yen minnu b'u jugu sɛmɛ na ni nana kɛnɛ ka yan nɔ ziyara kɛnɛ ka yan nɔ an b'a fɔ Ala ye mɔgɔ minnu b'u jugu sɛmɛ na duwawu ko la an yɛrɛ ka dugulamɔgɔw b'o la n kanubagaw b'o la jamana wɛrɛ mɔgɔw b'o la ni Ala ka jɛ ye a bɛɛ lajɛlen ka duwawu bɛ jaabi Mukhtar ni Ala ka jɛ ye inshallah Ala k'an bɛ sababa ma an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ nana ya rabbi i nana ni hami min ye Ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan an b'a dɔn Ala b'a dilan minnu fana ka ŋaniya bɛ yan n'u bɛ kɔfɛ u k'u ŋaniyaw siri ni Ala ka jɛ ye Ala ka jɔn ɲumanw de bɛ yan kuranmɔgɔ yɛrɛw de fɔ kuranna kalanbagaw de bɛ yan kuranna baarakɛbagaw de bɛ yan minnu ye kuranna baara olu de bɛ yan ni Ala ka jɛ ye Ala bɛ duwawu jaabi inshallah an b'a ɲini Ala fɛ Ala min ye ɲinan ta yira Ala ka san wɛrɛ fana ta yira na mɔgɔ minnu ma se ka ɲinan sɔrɔ problème min bɛ jamana kɔnɔ an tɛ ɲinan an bɛ duwawu kɛ Mali ka problème la ya rabbi Ala k'a ban Ala ka solution sɔrɔ a la solution fana bɛ sɔrɔ a la fana ni Ala ka jɛ ye karamɔgɔ senimaw de bɛ yan u bɛ k'a yira Ala la Ala ka jamana in problème ban ka taa kɔrɔnfɛ la ka taa bila camancɛla la Ala k'a bɛɛ ban Ala ka jamanadenw kan bɛn siga foyi t'a la yanni san wɛrɛ ni Ala sɔnna Ala b'a bɛɛ ban siga foyi t'a la Ala k'an bɛ sababa ma salamu alaikum wa rahmatullahi. Bon alhamdulillah rabbil alamin ni n ko n b'o fɔ n bɛ a fɔ depuis san 1991 ɲɔnɔ a bɛ nin sira in kan ka sababuya kɛ fɛn nafa yelen kɔfɛ an fɛ bamananw b'a fɔ ka kuma la n'i ye nɛnkun kɔni bolonkondenw ni ɲɔgɔn cɛ siga foyi t'a la n'a tɛ kɔgɔ nɔ a bɛ tulu nɔfɛ an ye nafa min ye ziyara in na o de y'a to san 30 ni kɔ in na ɲɔnɔ ma fara la wa ɲɔnɔ ti fara la bilen ni Ala sɔnna an y'o de y'a la carré 15 o de bɔra ɲɔnɔ section na ka na personnel sen tɛ o la mototigiw sen tɛ o la carré 15 o de bɔra ɲɔnɔ mara la ka na ziyara la ɲina o yɛrɛ ka sababuya kɛ banako ye sinon an ka nata ka ca ni san tɛmɛnenw na Ala y'o dɔn ni kuma bɛ ɲɔnɔnkaw kɔni bolo dɔrɔn ka fɔ karamɔgɔ ye o de ye ka dugawu kɛ tan Ala ka sijan ani kɛnɛya ani labankoɲuman di an ma sabu ka da kan karamɔgɔ Mukhtar ɲɔnɔ tɔgɔ la karamɔgɔ sara tɛ anw bolo sababuya kɛ ɲɔnɔ karamɔgɔ ye layidu di ɲɔnɔ ma depuis san 90 ɲɔnɔnkaw waati korona a fɛrɛ bɛɛ ni Ala man ka jɔnya dɔn ka tant que ni bɛ na n bɛ taa n jɔ o la k'a ni ɲantuma Ala da o ma Hayidara sara tɛ ɲɔnɔ bolo a sara bɛ Ala de bolo fo ka taa se san 2016 ma o ye ani ɲɔgɔn cɛ ye sisan sabula 2017 fɛn min y'o bali o ye an yɛrɛ ka wasa n'an ka bonya n'an ka karama de ɲɔgɔn dɛmɛ denfaya bonya min dira ma o de ye a bali ka taa san 2017 o la ni ko n ka kuma ɲɔgɔn tɔgɔ la ka ɲɛsin karamɔgɔ Hayidara ma Mamadu n bɛ ka fɔ Sibila TV n b'a fɔ dɔrɔn Hayidara Ala k'a mɛn an kɔrɔ a y'an kanu min kɛ ya rabbi Ala k'a sara ye
a kɛra an ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye yarabi ala k'an k'a ye kɔmɔgɔ ɲuman ye an minnu ma y'an sɔrɔ fana an bɛ min fɔ u ɲɛna ziyara u kana to a ka fu kɔ sabu ka d'a kan nafa don nafa fila de don diɲɛ ani lahara a b'a bɛɛ ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ bamadan ala ka hinɛ a la ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen san wɛrɛ ziyara yarabi ala k'an sijɔ ko kɔnɔ bana cɛjugu in ala ka ɲɔni ka bɔ diɲɛ da la mali ala ka kolosuma mali ala ka basigi fitinɛ ala ka ba jamana kɔ karamɔgɔ ala ka sara ŋaniye la sɔli ala rasul ni kɔni fɛn b'a san 30 dɔɔni a b'o bɔ bi an bɛ nin baara ninnu na vraiment kana an ɲɛ da an karamɔgɔ faso kan kana fara kan kana dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ka ala wele n'a hɔrɔma ye ka d'a kan an karamɔgɔ min n'o b'an ɲɛ k'a bɛ an y'a dɔn don min ka se bi ma an ma foyi yala ni ala ko tɛ an ma foyi yala ni kira ko tɛ o kumana a m'an wele nin baara in na tile kelen ko an kana fara ɲɔgɔn kan an kɔni y'a ye a bɛna ka na nin baara in kɛ a bɛna faso la a bɛna ka na fa ziyara ka na bɔ an masaw la an fana y'a ye k'a fɔ an bɛ tugu an karamɔgɔ kɔ ka na a dɛmɛ o baara in na an ka o nali kɔnɔ an ye nafa caman de sɔrɔ a la o kama kabi an y'a daminɛ don min ka se bi ma don o don an bɛ ji di n'ala sɔnna donc ko kan ŋo ti nɔrɔ dɔnkili la Gaza o mana san o san n'ala yira an kɛnɛma na an bɛ na nin kɛnɛ in kan ka na fara an karamɔgɔ kan ka na an ŋaniya yira a la nin de b'an bolo ka d'a ma ni fɛn wɛrɛ d'a ma min tɛ nin ye Mukutari an b'o d'a ma o kumana bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bon surtout san o san i b'a kalan mɛ ɲinanta kabako dɔ de bɛ ɲinanta la an ye ɲinanta datugu cogo bɛɛ de la ka dogo cogo bɛɛ la pour que mɔgɔw kana bɔ kana bana ko min bɛ jamana kɔnɔ sisan ni jamana yɛrɛ bɛ cogo min na an karamɔgɔ y'a essayer ka fɛn in dogo mais ala ye fɛn min bɔ o dogo man di dɛ an y'an da ka tugu an m'a fɔ tele la an yɛrɛ ye tele baarakɛla i b'a ye a ma fɔ tele la a ma fɔ arajo la an m'a fɔ hali an ka sigiyɔrɔ la mais ala sɔnna jama min bɛ yan bi kabako don i bɛ ɲininkali kɛ ko jɔn de ye ninnu wele ala de y'o wele in tansurullaha yansurukum wa yusabitu aqdamakum bon nin kɛnɛ in fana ka kabakoba de bɛ yan ni mɔgɔw y'a faamu nin kɛnɛ in man ka fɔ mɔgɔ kɔ parce que nin kɛnɛ in tɛ Hayidara yɛrɛ ye bilen nin kɛnɛ in tɛ bamara nin bilen an b'a fɔ nin kɛnɛ ye ala mun ye nin bɛ kɛ diɲɛ de ye an don yan ni sisan cɛ an ye ala wele qualité min kɛ mɔgɔ dɔ de bɛ se k'i kun ja ka dɔ fɔ mais maa t'a da dɔn mais a mujiza ye mun ye an karamɔgɔ ye an ye baara min daminɛ an nɔfɛ n'o ye ala wele an ma y'a ka kuma o fana t'a fɔ k'a ye dugawu kɛ ne ye fɔlɔ k'a ye dugawu kɛ a faso ye a ye dugawu k'a jamana ye ko n'i y'a mɛn jamana mɔgɔw de b'a kɔnɔ ko an ka dugawu k'an jamana ye mais surtout a bɛ san damadɔ bɔ bi a y'i sɛmɛ min na kosɛbɛ an ka faamaw minnu jeli bɛ ka bɔ anw kisili kama n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye a y'a gɛlɛya an ye ɲinan kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi an bɛ dugawu la koyi k'an ka dɔ fara dugawu kan vraiment ninnu de b'an ni ala kɔfɛ ninnu de b'an ni fɛn caman cɛ donc karamɔgɔ a ma ɲinɛ o kɔ dugawu la e yɛrɛ b'a kalama a ma ɲinɛ o kɔ nafolo bɔli la ka di a ka jamiya n'a ka jamakulu yɛrɛ ye jɔyɔrɔ min ta sɔrɔdasiw ye ka daminɛ a daminɛ na ka se bi ma o ka ca dɛ fɛn fɛn miliyɔn 68 min dɔnna o ye hali sisan a y'a f'i ye kunun k'a labɛnnen don ka mɔgɔ damadɔ ta sɔrɔdasi musow la mɔgɔ caman de do koyi ka lahiya sɔngɔ d'u ma hali n'a kuma tɛmɛna k'a b'a layidu dafa mɔgɔ min do a b'o kɛ o karamɔgɔ in sara bɛ ala de bolo donc o de kama a ka kalanden min bɛ yan bi i b'a mɔgɔ bahiri ka compter de an ye kuranɛ siɲɛ kɛ min kɛ an mana tila cogo o cogo mɔgɔ caman de jɔlen ni tɛgɛ jɛlen bɛ to k'a ye f'i di yan nɔ donc nin bɛɛ y'a ka kalandenw de a ye minnu lami surɔ an ye yasikala min kɛ yan ala dɔrɔn de b'a dɔn nka surɔ ala welela yan nɔ an ma bɔ yan fɔ ala ye dɔw jaabi d'an ma an ka ɲinifɛn caman y'an sɔrɔ yan surɔ donc an karamɔgɔ a m'an janfa an b'a dɔn fana don o don n'i y'a ye an ka kanu bɛ jida la parce que don o don an bɛ fɛn min la o ala ko ni kira ko de donc tamani yan bi jama min bɛ yan bi Mukutari nin bɛ mɔgɔ wasa an karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye ka d'a ka faso jɔla don parce que mɔgɔ min ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ bɛnna n'a kumana kuma o kuma a ye dugawu kɛ n faso ye a ye dugawu kɛ n faso ye a ye dugawu kɛ sɔrɔdasiw ye dɔw sara k'u musow de t'u kɔ yatimɛw ni falaw b'u bolo yan nɔ a y'u janto la bon vraiment ni karamɔgɔ in sara bɛ ala dɔrɔn de bolo bon ale ye nin kɛlɛ kɛ depuis kunu k'a fɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ laadiri an ka tile depuis kunu karamɔgɔ ye nin kɛlɛ de kɛ bi alhamdulilayi ala sɔnna a ye kuma min fɔ kunu ni mɔgɔw m'a minɛ mais ni mɔgɔ dɔw k'u kɔ don a ma mais bi olu yɛrɛ wulila ka bila an ɲɛ u b'a ka baara de la an b'a fɔ k'u ni ce u bɛ karamɔgɔ ka baara de la kunu mais n'u y'a lamɛn kunu ka se bi an tɛ se bi ma nka an b'a fɔ k'u ni ce u ni ce u ni ce an b'a fɔ Hayidara yɛrɛ k'a barika tiɲɛ ye kelen de ye ala k'an n'a dɛmɛ ala k'an n'a sutura ala kira n'a so kama sɔlila ala rasul an jɔlen filɛ fɛn min kɛnɛ ka to a ye ko ziyara yɛrɛ a silamɛya sariya la ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna don sunna min n'a balona ka fatura a kan maa si tɛ se k'o sɔsɔ alisilamɛya la nka a kɛcogo min filɛ an bolo sisan nin ye anw ka jamana
a ye silamɛya sɔrɔ ni ɲɛda min o ye faamuya belebeleba saba de ye tawhidu ash'ari mazhabul maliki ani hakikatu tasawufi sufiw fɛ ka alisilamuw fara ɲɔgɔn kan ziyara la nin cogoya in kan jama ka baara kɛ maa kelen tɛ se min na an filɛ o lahalaya de kan donc an ka jamana dugumakolo sufiya dugumakolo de don sufiw ka faamuya ziyara ye ka waati sogo la parce que si ala ye si min di bun hadamaden ma fɛn bɛɛ de dulon b'o la maa o maa y'i si baara ka ɲɛ alhamdulilahi rabbil alamin a tigi ka diɲɛ bɛ ɲɛ lahara bɛ ɲɛ ni maa min ye hakili sɔrɔ k'a daminɛ kunungo la ka se bi ma maa o maa nana tamaniya kana fara an fa an'an karamɔgɔ sɛbɛn madan hayidara kan k'a daminɛ tasafuhu la bayna al-ayadi bolow dili yɛrɛ ɲɔgɔn ma o ye alabato ye jama ka ɲɔgɔn ye o ye alabato ye ayiwa yasi hakɛ min kalan na qur'ani hakɛ min kalan na dalayu khairati hakɛ min kalan na maa kelen tɛ se o la jama de bɛ se k'o kɛ o de la ibn al-qasim ala k'a nasara kɛrɛ la alimami malika kalannen kɔrɔba don a ko isa shama annasu ni m'o farala ɲɔgɔn kan wa kasura al-jam'u jama cayara wa tasa'adat al-uqul wal humum mo hakilinu ka hamu ye ɲɔgɔn dɛmɛ ko kana zalika mazannata nuzul al-khair wal baraka ni bi hɛrɛ ɲini ni bi baraka ɲini ko a bɛ sɔrɔ yen o tuma ni ziyara ni kɛcogo ye ni ye sufiya ka kɛcogoya de ye an fana ka jamana silamɛya sufiw de nana ni silamɛya ye an fɛ yan la ilaha illallah muhammadu rasulullah silamɛya kɔnna ɲɛ sufiw de nana n'a ye yan donc o ɲɛda ayiwa o silamɛya ɲuman dajuru bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam sɔmɔw de bolo kami kunungo fɔ bi silamɛya laseli ye sirifiw de ye maaba du tɔ bɛɛ fara mɛ olu kan o kama ne fa Sheikh Mahamadu Lamini Kunta kɔminɛ ale de ye commune kuntalaka bɛɛ kama ɲɛma a ye yamaru d'a ma ka dugawu k'a ɲɛ ko an ka na karamɔgɔ Hayidara dɛmɛ a ka ziyara la kɔrɔfɔli laban ziyara ko kunga magodila b'a kɔnɔ jurumu yafa b'a kɔnɔ barika b'a kɔnɔ i yɛrɛ ye i bɔkolo ye fo ka taa se don min ma i bɛ fɛn sɔrɔ a la jama de b'o jama barikalen min bɛ yan o sababu de b'o d'i ma ɲɔgɔn ni kelen sigiri i ka sojo la i t'o sɔrɔ a la jama ka fɛn bɛɛ ka di Alahu subhanahu wa ta'ala ye fo n'a kɛra u ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala kota wa nin jama siya tɛ fara ɲɔgɔn kan ala dalali alakira y'o garanti di ko ni muhadumandenw n'a ye samu ala dalali ni muhadumandenw tɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa fili la o kama ziyara in nin t'anw siɲɛ fɔlɔ y'a la nin t'anw siɲɛ filanan y'a la an ma foyi y'a la fo dugawu jaabi fo hɛrɛ fo barika an b'a fɔ alisilamɛw ye an ka hakili to nin na wa bɛɛ ka jamana jira ala la k'a sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnna bɛ sigi mali kɔnɔ walahi la ilaha illallah mali tɛ tiɲɛ maa tɛ se ka tiɲɛ ayi kuma kura fɔla tɛ se ka mali tiɲɛ k'a sɔrɔ nin ziyara bɛ sigi k'a sɔrɔ mawuludu bɛ sigi k'a sɔrɔ kɔlɔsitigiw bɛ yen a tɛ se ka kɛ o tuma an b'a jira bɛɛ de la bɛɛ ka mali kɔrɔta ka jira ala la ala min bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen dilan ala ka jamana kɔlɔsi alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo k'ala barikada k'ala waleɲumandɔn ka ɲini ala fɛ subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma caman jidi an kuntigi muhamadu kan a n'a ka somɔgɔw a n'a ka sahabaw ni ziyara an bɛ min na ziyara maa ɲuman ka taa bɔ maa ɲumanw ye ka dugawu k'u ye u dayɔrɔ la ala ka hinɛ u na ka dugawu ɲini u fɛ an bɛ lahalaya min na ala k'a nɔgɔya ni nin banna diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ wuli jamana ka sinsin ka sigi a bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de kan o la nin ka kota jamana jɔyɔrɔ la bi o ye wajibi de sabula ala ye ko to ko kama ka mɔgɔw mago to ɲɔgɔn ye o mago to dɔ de ye nin ye ni min tɛ kɔtigɛ mali fan si fɛ k'a daminɛ kayi ka taa bila tawudini ni ziyara minnu bɛ kɛ maaba minnu bɛ yen maa ɲuman minnu bɛ yen minnu ye dugawu kɛ kunun n'a jaabira olu den barikalen minnu b'u nɔ na n'u bɛ dugawu kɛ bi n'a bɛ jaabi an bɛ o sigi de la ɲɔgɔn tɛ mali bɛɛ b'a dɔn kabini 91 ka na 2011 la ka na 2020 na 19 ka na fo 20 na problème min nana mali kɔnɔ ani mali ye gɛlɛya min ani mali ye crise min ni barika ni dugawu kun tɛ ni maa ɲuman kun tɛ san b'a sɔrɔ mali taara donc o la an bɛ ala fo ka ala barikada hali bi ala ye hakili di maa kelen kelen minnu ma n'u u sera ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ni nin ziyara in n'u u sɔnni fara b'a kan n'a bɛ ka continuer u kɛlen bɛ k'a minɛ n'u tagajiw ye ka dugawu k'olu ye k'olu sinsin k'olu barika ne ka se nin kɛnɛ na groupement de leaders tɔgɔ la o ye ala tanu ye alhamdulilayi rabbil alamin sabula groupement sigira n'o hakilina de ye maa minnu bɛ ziyara kɛ maa minnu fɛ diinɛ taabolo la maa ka fisa maa ye maa bɛ maa barika ɲini maa bɛ maa barika sɔrɔ
an kan ka taa alakira ka sunna do sallallahu alaihi wasallam an karamɔgɔ y'o wele da don min na a kɛra i b'a fɔ kɔngɔtɔ sigilen n'i ye dumuni k'a kɔrɔ an wulila an y'o faamu Allahu subhanahu wa ta'ala ka kuranɛ kumakan na innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan wallahi i k'a dɔn maa minnu dara ala la ka baara ɲuman kɛ ala bɛ u ɲɛsin ɲɔgɔn ma u ɲɔgɔn kanu o la Sheikh Sherif Usman Madan Haidara a ka wele ka groupement de leader maa o maa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ni e bɛ ziyara kɛ an ka ziyaraw fanga fara ɲɔgɔn kan an ka ziyaraw an ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kalama an ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli k'a kɛ ka dugawu kɛ anw yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an ka banbagaw tɔw ye ka ala wele an ka banbagatɔw kama ala k'an mago to k'an magow ɲɛ ala k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ don a kɔnɔ o tuma na an b'a dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ o de la an kɛlen bɛ ka barika don ziyara na ka fanga d'a ma an ka ala danaya don k'a dɔn ala kira sallallahu alaihi wasallam ale de ye nin kɛ a y'a kɛ k'a kɛ ka wuli fo a ka ɲɛnamaya yɛrɛ laban na a ka baara laban minnu bɛ fɔ farigan min ni o taara ni ala kira ye ala ka nɛɛma kɔnɔ ka bɔ diɲɛ sosigi in na o kɛra ka daminɛ kaburudon ziyara de la donc o la tariku la histoire kɔnɔ silamɛya la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ala kira sallallahu alaihi wasallam a balimakɛ min n'a ni a ye sin kelen min Usman bin Mas'ud a ye gaburukurun ta k'a da a kaburu kan a fatulen ko bi ata'allama qabra akhi ni nin tamansɛn ye min balimakɛ kaburu dɔn min n'a ziyara donc o la hadisaw caman bɛ yen k'a fɔ nin ziyara in kira tun b'a kɛ o ye sunna mais a bɛ mago min yɛrɛ ɲɛ maa o maa i b'a barika ɲini maa o maa i b'a sinji tugu ɲɛnamaya la n'a fatura i kan ka o continuer ni ziyara ye k'o continuer ni saraka ye k'o continuer ni ɲuman ye an b'a dɔn k'a fɔ o barika n'o dugawu jaabi an sigilen bɛ o kan jamana yɛrɛ sigilen b'o de kan ala k'an bɛ sababa. An nana ziyara la san o san an kɔni bɛna ziyara kɛ ala barika la an kɔni y'a nafa ye bon k'a nafa ye cogo jumɛn san o san dɔ de bɛ fara a kan bon fɔlɔ an bɛ karamɔgɔ fo n bɛ Sherif Usman Madan Haidara fo a n'a ka cɛsiri a n'a ka kɛwale bon a ye min fɔ an y'a mɛn a donna an kun na bon ɲinan ziyara anw sera ka na ni kari 3 de visiliw nana ni kari 1 mɔgɔw tɔw nana ni kari 2 de ala y'a kɛ an bɔra hɛrɛ la ka bɔ bankase ka na hɛrɛ sɔrɔ yan an bɛ karamɔgɔw n'a denbaya fo ani bɛ jamaw minnu nana an b'u bɛɛ fo o farala ɲɔgɔn na ala kama hɛrɛ la cogo min na ala ka jama jɛnsɛn hɛrɛ la an bɛ nabagaw bɛɛ fo an bɛ journalistw fo an bɛ tamanikaw bɛɛ fo tamani ye dugu min ye tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni wasara n'anw nana dunan kunbɛn na tiɲɛ yɛrɛ la u ye min kɛ anw yɛrɛ la an tɛ se k'a fɔ ka ban surtout anw bɛ mɔgɔ min bolo o ye dɔgɔtɔrɔcɛ an bɛ jigin yɔrɔ min na alhamdulilayi an bɛ dumuni kɛ an bɛ ji min an b'an ka sogo la ɲɛgɛnko la an bɛ tamanikaw bɛɛ fo an bɛ jama bɛɛ fo salamu alaikum wa rahmatullahi. Ola an nana ziyara la an karamɔgɔ fɛ yan nɔ ala sɔnna an wulila ani kari kumaba den 10 de ye ayiwa ka na ani mini kari 3 ani personnali 4 ayiwa cɛ min sera ka recenser an bolo ka na o kɛra cɛ 300 muso ye 300 ani 20 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 600 ani 20 anw de sera ka na ayiwa Ba Madani den ka ziyara la ayiwa an fɛ yan nɔ n'o ye tamani ye alhamdulilayi an ɲuman bɔra ayiwa an ɲuman sera o la an kɔni an nisɔndiyalen don ayiwa a kɛra jamako dan ye donc an bɛ karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn an b'a ɲini ala fɛ fana jama mun bɔra ayiwa ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na ayiwa an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman se yan hɛrɛ la k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman ta hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ fana ye an b'a ɲini ala fɛ ni jamaba in yarabi ala k'an na se a kɔrɔ sija ni kɛnɛya ala k'a nɔgɔya an n'a karamɔgɔ ye o la o nisɔndiya foli kɔni de bɛ an na k'a ɲɛfɔ karamɔgɔ ye ni karamɔgɔ fana tɛ ayiwa mali tɛ suma ni cogo la donc an b'a ɲini ala fɛ yarabi karamɔgɔ ala k'a mɛn an ɲɛ ala k'a mɛn an ɲɛ ala ka sababu ɲuman k'an n'a ye aw yɛrɛ minnu b'a baara la an b'a ɲini ala fɛ a bɛ semaine 1 bɔ aw bɛɛ bɛn ka wuli o la ala ka sija ni kɛnɛya ala k'a nɔgɔya an n'a ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn
an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka barika da hakɛto bɛɛ na sɔli ala rasul karim. An ɲuman bɔra an ɲuman sera o la an ni kari kelen de nana ka bɔ Tomiya an ni mɔgɔ 70 de nana muso mɔgɔ 20 cɛ mɔgɔ 50 o mɔgɔ 70 ye o la an ɲuman sera hɛrɛ la ka na an ka o sɔrɔ hɛrɛ la an ka foli bɛ ka taa an ka karamɔgɔ fa fɛ n'o ye Sheikh Serif Usmani Madani hɛrɛ dara ye ala ka sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman di an ma ale min sera ka diɲɛ kɔnɔmɔgɔw siya ma bɔ a la arasiko t'a la ka se ka adamadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka o kɛ kelenya k'u ka hakilila kɛ kelen diɲɛ kɔnɔ vraiment baara min don a sara bɛ ala de bolo fɛn o fɛn fɔ karamɔgɔ ma o bɛɛ ka dɔgɔ a ma ala dɔrɔn de b'a dɔn karamɔgɔ ye mɔgɔ min an bɛ ala de deli ala ka mɛn an kɔrɔ ala ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an ma an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an ma a denw ala ka to an k'o dɔn ka ɲini ala fɛ ziyara in a daminɛna hɛrɛ la ala k'a kun cɛ hɛrɛ la diɲɛ bɛɛ de ka kalan bi an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ hali bi a ka dɔ fara duwawu kan ka Mali suma ka diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen suma kiraba Muhamadu kan kosɔn sali ala rasul. Alhamdulillah an nana ziyara la kana fara an karamɔgɔ Hayidara kan an ka taa an sen jɔ a bangebagaw dayɔrɔ la ka duwawu kɛ o ye ka duwawu ɲini o fana fɛ an ka hami ala bɛ se k'o dilan an ye olu belebele ninnu kama ɲɛ ma. Alhamdulillah an ni kari 7 de bɔra Kajolo kana personnel fana caman bɛ ara an n'o de bɔra Kajolo kana fara an karamɔgɔ kan ka ni ziyara in kɛ vraiment nisɔndiya tɔ tɛ anw na an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kɔfɛ an bɛ duwawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ sija ni kɛnɛya laban ɲuman ala k'o di an na ma ala k'an na lafiya ala k'a lakisi ala k'a tanga ala kana to janfara ala k'o k'a kan ala y'a bonya kama ala k'o k'an karamɔgɔ yɛrɛ kama sali ala rasul. Ayiwa an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn ka Alahu taala barikada bi sɔgɔmada in na an kɛlen kɔ ka an ka kɛnɛba sɔrɔ n'o ye an ka ziyara kɛnɛ ye min ye laadaba ye an bolo ɲina alhamdulilayi an bɛ ala fo an nana ka na ala sɔbɛkɔrɔ deli ɲinanta la ka da kan bɛɛ b'a dɔn ko Mali bɛ lihalaya min na banajugu fara an ka jamana in yɛrɛ ka tirikitɔrɔkɔ ninnu kan n'o ye fitinɛko ye an b'a bisikɛ ni duwawu kɛyɔrɔ bɛ yen o de ye yan ye donc o la an nana an dama kasi ala da la ka an dama sɔbɛkɔrɔ kasi ala da la fɛn bɛ se ka to Alahu taala bɛ se ka an filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ ye ani an bɛ se cogo min na ka kuma an yɛrɛ fasoden ninnu fɛ u ka segin kɔ ni kɔnɔnajɛ yɛrɛ bɛɛ ye ɲɔgɔn kanu na ɲɔgɔn minɛ na ani tiɲɛ ɲinini na k'an karamɔgɔw lamɛn waasa an bɛ se ka bɔ nin tiɲɛ in da la quoi donc vraiment nali jɛnɛka minnu nana u ye olu ni car 3 de nana donc o la an tɛ se ka mɔgɔw kɔni da dɔn parce que dɔw nana moto fɛ dɔw nana u ka personnel fɛ quoi ko 200 ani kɔ o kɔni nana an bɛ se ka min dɔn quoi o de ye délégué minnu nana donc wala vraiment an bɛ karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn an t'a ka sara sɔrɔ an b'a ka denbaya fana fo an bɛ duwawu k'a ye fana an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka tila k'aw fana fo baara labɛnnen min ni i b'a ɲini i b'o ɲini ansar de kɔnɔ baara in labɛnna labɛn cogoya ɲuman bɛɛ lajɛlen dilan ka se ka bɛɛ yɛrɛ kɛ kelen ye diinɛ ko ma fɔ taabolo ko ma fɔ fo Mamadu Mantonya de fɔra Mamadu Manton bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka ala sɔbɛkɔrɔ deli an b'a jigi an bɛna bɔ nin tiɲɛ kɔnɔ aw yɛrɛ ni ce ani baraji ala ka a ɲɔn caman yira an na wa haza wa salam. Ziyara kɔni nafa min b'a la an kɔni tɛ se k'a fɔ ka ban parce que vraiment a bɛ ansaru yɛrɛ don ɲɔgɔn na ka se degré min na ani an ka dugawu an bɛna dugawu ɲini min na dugawu caman de bɛ jaabi vraiment an bɛ kɔni bɛ ka min y'a la vraiment an y'a ye k'a fɔ a dugawu vraiment nafa ba de b'a la voilà ka ɲɛsin ansaru ma ani jamanaden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ voilà parce que jamana yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔ n'i y'a jateminɛ bon an bɛ baara caman kɛ bon vraiment an bɛ dugawu kɛ n'an ye dugawu kɛ a ka ca ala fɛ a bɛ jaabi quoi inchallah. An bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn n'o ye ziyara in yɛrɛ kɛli ye parce que a da ni hakama ala y'o sababu bɔ bana min bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ala kɔni fo ala k'o tɔɔrɔ ta ka bɔ jamana kɔnɔ la an bɛ karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn dan bɛ karamɔgɔ min na a n'a somɔgɔw olu de kɛra sababu ɲuman ye k'an ko k'a jɛ ko an bɛ ala deli ala k'a yɛrɛ ko k'a jɛ n'a ka denbaya diɲɛ ani lahara o folikan de b'an bolo k'a deli ala fɛ ala ka samɛrɛ jira an na lahala min n'o ka ɲi na nin ye ala k'o k'a kalaya bonya kama sɔli ala rasulillah. ɲinan kɔni alhamdulilah anw mɔgɔ hakɛ min nana a bɛ se mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna ma ani bolimafɛn mɔgɔ caman nana i ka motow de la dɔw yɛrɛ nana mobiliw la komi an bɛɛ faralen tɛ ɲɔgɔn kan a bɛnna ni samiyɛ fana waati ani covid 19 ko ye o y'a gɛlɛya dɔw don an ka nani na quoi donc alhamdulilah an kɔni wasara ɲinan ziyara yɛrɛ an kun ma segin na k'a fɔ a bɛ kɛ tan yɛrɛ quoi ala kɔni barikara an b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn ani ansari kelen kelen bɛɛ ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu kɛ bɛɛ ye ala k'an bɛɛ mago ɲɛ ala ka yafa an jiriw ma kɛrɛfɛ in kɔni kosɔn sallallahu alaihi wasallam. An bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn an yɛrɛ ziyara kɛnɛ kan
ziyara min bɛɛ kan ka ye a kɛnɛ kan an jigi bɛ Mali sumani fana kan ne ni ziyara ye ka da ziyaratigi n'o ye Ba Madani a ka ŋaniya o kɛra ɲɛni de ye ni ɲɛnikɛlaw ye ale magɛn fana an b'a dɔn ni Ala sɔnna dugawu min bi kɛ yan hɛrɛ don Mali ma hɛrɛ don diɲɛlatigɛ ma Ala k'a kɛ hɛrɛ fana ye kira ni a somɔgɔw kama magotigiw Ala k'u magow ɲɛnabɔ sallallahu ala rasuli kɛrim ni Ala ka jɛn tiɲɛna anw ye nafa mun ye ziyara la fanga ka bon ɲinan ta a cunna nka a n'a cun bɛɛ lajɛlen anw ni mobili kelen ni tila de nana n'o tɛ san o san anw ni mobili 4 3 n'an ma fɛn sɔrɔ o ye 2 ye mais ɲinan ta n'a ka cun bɛn ani kelen ni tila de nana donc alhamdulilayi an b'an ka section ɲɛmɔgɔ fɔ n'o ye Bubakari Mayiga ye tiɲɛna a cɛsirilen de don hali ni ne m'o fɔ jamana in bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Bubakari Mayiga cɛsirilen de don fɛn in kɔnɔ fɛn b'o n'a a wajuli n'a fɛn bɛɛ lajɛlen sabu a y'o jɔnjɔn ta diɲɛ bɛɛ ɲɛna donc o kama an ka foli b'a ye a n'a kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka jigin a ka komite ninnu bɛɛ lajɛlen na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn n'u ka baara ɲuman ye a n'u ka bɛlɛbɛlɛ an ka bɛlɛbɛlɛ n'o ye Madu Talibi ye Talibi tiɲɛna a b'a jɔyɔrɔ falen a bɛɛ b'a jɔyɔrɔ falen sabu dɔw de jɔyɔrɔ ka bon ni jɔ ye silamɛya in kɔnɔ donc jɔyɔrɔ mun b'a la an b'a fɔ n'a ka jɔyɔrɔ ye a y'a fa donc an bɛ section bureau bɛɛ lajɛlen fɔ ka sous section président bɛɛ lajɛlen fɔ ka comité président bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn n'u ka baara ɲuman ye ziyara in kɔni anw ye nafaba de sɔrɔ a la sabu nafa mun a bɛɛ tɛ se ka fɔ mais tiɲɛna ziyara in nafaba de b'a la Ala sɔgɔ sɔgɔ fɔlɔ k'Ala tanu k'Ala barika da ka waleɲuman dɔn Ala min y'an sigi kɛnɛ in kan ka ɲini Ala fɛ jama nana hɛrɛ Ala ka jama kuncɛ hɛrɛ la ka baara bɛɛ kɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la baara yɛrɛ a dabɔla nafa min kama jamana ani diɲɛ Ala k'a minɛ o ma an bɛ an ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma ale min ye sababu ɲuman ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ baden kelen ani sinji kelen k'a ɲini Ala fɛ a bɛ sira tɔɔrɔ min Ala ka don a n'o cɛ mago bɛ hɛrɛ ma Ala k'o k'a ye a bɛ sira fɛn o fɛn tɔɔrɔ Ala ka don a n'o cɛ Ala kana yɛrɛ k'a jugu Ala kana jugu bɔ an na Ala ka don a ni juguw cɛ o la Buguni section ni jama mun nana ka bɔ Buguni mara la a bɛ se mɔgɔ 500 ni kɔ ma san yɛrɛ cogoya kama ani mobili min nana a bɛ se mobili 9 ma mototigi sen t'o la o la nafa bɛ ziyara la an bɛ fɛ ka dɔ fɔ o la o de ziyara nafa fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn mun kɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔnni mun kɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o ye fɛnba ye quoi mɔgɔw fana bɛ na ziyara la o bɛ nafa sɔrɔ a la jamana o bɛ nafa don tamani yɛrɛ kɔnɔ o ye fɛnba ye quoi karamɔgɔ min y'a kɔnɔ jɛ k'an bila sira kan foyi t'an fɛ ka dugawu k'a ye ale sira tɛ jɔ n bolo quoi c'est à dire a y'a kɔnɔ jɛra diɲɛ bɛɛ ye a ye diɲɛ bɛɛ ɲini ni hɛrɛ ani lafiya ye an b'a ɲini Ala fɛ a n'a ka denbaya Ala k'u lafiya jama min nana Ala k'u segi hɛrɛ la ka baara kuncɛ hɛrɛ la an bɛ aw yɛrɛw fo ka dugawu k'aw yɛrɛw ye ka ɲini Ala fɛ ɲinan ta Ala yira cogo min Ala ka san yɛrɛ ta yira an na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a minɛ taabɔw ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a minɛ o ma Ala k'a kɛ yafa ye o ma an yɛrɛ fɛn o fɛn nana dugawu fɛn o fɛn bɛ kɛ Ala k'a minɛ an bɛɛ ma jamana Ala k'a basigi Ala k'a kolo suma Ala ka bɛn don jamana kɔnɔ Ala ka jamanadenw kanbɛn san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na karamɔgɔ Ala ka lafiya kira hɔrɔma kosɔn sallallahu rasulu salamu alaikum warahmatullahi alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka Ala waliɲuman dɔn a ka nɛɛmaw la nɛɛma o ye silamɛya ye o la an bɛ Ala tanu ka Ala barikada an karamɔgɔ a Seyida Sharif Usman Madani Haidara ale de kɛra sababu ye ko nɛɛma in yira an na ka tila k'o jɔsen yira an na k'an jɔ o jɔsen in na an b'a fɔ ka dugawu k'a ye a n'a bɔnnaw ka dɔn ɲini Ala fɛ Ala ka n'a dɛmɛ Ala ka n'a wasa an n'an ka président an n'an ka ɲɛmɔgɔw nana nin kɛnɛ in kan ziyara bonya kama o de y'anw nati yan nɔ an n'an karamɔgɔ Seyida Sharif Usman Madani Haidara n'a bɔnnaw bonya kama o de y'anw se yan o la alhamdulillah an nana kari kelen na ani personnel 5 ɲɔgɔn na ani dɔw yɛrɛ nana sira wɛrɛw fɛ ni Ala ka jɛ o la an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waliɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka nin kɛ an ɲɛ dalilu ye k'a kɛ bɔda ye an bɛɛ lajɛlen Ala k'o kɛ kamatigiw kama sallu ala rasuli wala alhamdulillah an karamɔgɔ Seyida Sharif Usman Madani Haidara a ye an nafa diɲɛ in kɔnɔ wa a tilala ka sira yira an na n'o ye lahara sira ye a y'an waso fana la an bɛ Ala deli Ala k'a mɛn an ɲɛ k'a denw mɛn an ɲɛ a ye ziyara min yira an na fana ziyara in nafaba de b'a la nafabaw de b'a la nafa minnu tɛ se ka fɔ ka ban wala an bɛ Ala fo fana la dɔrɔn k'Ala barikada Ala k'a ɲɛ k'a d'an bɛɛ ma kira na sɔdunkaw kama sallu ala rasuli inshallah Kolokani mɔgɔ hakɛ min donna a bɛ mɔgɔ 45 ɲɔgɔnna bɔ k'a sababu kɛ lahalaw gɛlɛya nali gɛlɛya dɔw ma o de la an sera ka na ni mɔgɔ 45 ɲɔgɔnna ye bolifɛnko sira fɛ an nana moto de fɛ sabu an ka yɔrɔ
an bɛna ɲamina de fɛ ka ba tigɛ o la an nana motow de fɛ mɔgɔ hakɛ mun nana u bɛɛ lajɛlen ka hamina ko o ye a fɔlɔ o ye jamana yɛrɛ basigili ye ani gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen i n'a fɔ baloko ta fanfɛla komi an bɛ samiya de la an bɛ sɛnɛkɛyɔrɔw de la an caman ka lahalaw ye walasa an bɛ se ka suma sɔrɔ cogo min na an ka denbaya bɛ se ka balo an sago la cogo min na k'a sɔrɔ an ma haramu kɛ an ka foli ni waleɲumandon an b'a daminɛ an fa an'an mɔkɛ la fɔlɔ n'o ye ba marani ye a ye an karamɔgɔ bilali min kɛ ala ka sira kan o kɔrɔ a y'a dili min kɛ ala ma a y'a di ala ma mɛ a tilara ka di diɲɛ ma sabu ala a dili ala ma ala y'a di diɲɛ ma de ka diɲɛ nafa n'a ye an bɛ don min na ko bi diɲɛ bɛɛ y'a nafa sɔrɔ i b'a fɛ o i t'a fɛ o mɔgɔ bɛɛ ye hadara nafa kɔni sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ayisa karamɔgɔ hadara ye sijan ni kɛnɛ bɛ ala bolo ala k'o d'a ma juguti b'a ma ala kana jugu s'a la jugu ninnu yara bi ala k'u ka sew ban a n'a ka denbaya ala an bɛ dugawu kɛ ala k'u kisi k'u tagan k'u kɔlɔsi k'a ɲini ala yɛrɛ fɛ siri fɔlɔ ala ka barika don a la ala k'a taa ɲɛfɛ jamana maa o maa bɛ an karamɔgɔ fɛ yara bi ala ka kɛ sirifu bonya kama n'u lahɔrɔma kama k'an bɛɛ ka hamu dilan k'an kunnadiya k'an laban kɛ arijinɛ salamu alaikum alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada k'ala waleɲuman dɔn ɲinan an ni kari kelen nana kari kelen in mɔgɔ min b'a kɔnɔ a bɛ se mɔgɔ 40 ani kɔ ma alhamdulillah o kɛra an bolo wasa ani dayɛlɛ ani kunkɔrɔta ye kosɛbɛ kosɛbɛ kana se ka ziyaraba in kana ɲɛnajɛ ka a nisɔndiya n'a nafa labɔ alhamdulillah cikan min bɛ an bolo bi ka se karamɔgɔ tɔgɔ la ani ka karamɔgɔ ma ani an ka section yɛrɛ président tɔgɔ la n'o ye alhaji amadu tangara ye o ye wasa ani kunkɔrɔta ani bonya de sabula ziyara yɛrɛ arabukan na o ye ziyada de n'o ye ka nafa dɔ fara I yɛrɛ kan alhamdulillah an ɲɔrɔnkaw an nisɔndiyalen don an fari fonnen don sabula an nana yan an ye bonya min sɔrɔ an ye karama min sɔrɔ an ye nafa min sɔrɔ an ye hɛrɛ min sɔrɔ alhamdulillah o y'an bɔ kosɛbɛ foyi t'an bolo k'a fɔ ka dugawu kɛ dɔrɔn karamɔgɔ ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya ani hakilisigi ani basigi ala k'o dan n'a ma ala k'a mɛn kɔrɔ jamana ala ka basigi ala ka jamana kisi ala ka jamana tanga ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an ka cɛkɔrɔba fana ye n'o ye bamadani yɛrɛ ale min kɛra nin bɛɛ sababu ɲuman ye ka ɲini ala fɛ hali bi ala ka kaburu nɔrɔ ala ka kaburu hinɛ kira na so kama sɔli ala muhamad kucala ni bolifɛn min don la kare 14 mɔbili misɛnnin 20 ani 2 ɲɔgɔn a maa bi bɛn maa 1400 jate ma o y'a ye an yɛrɛ sela ka mɔbili misɛnnin yɛrɛ minnu sɔrɔ ntɛ jama yɛrɛ b'o sanfɛ kucala bɛ nin sira in kan depuis tamaninta daminɛ waati fɔlɔ a san fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ la kucala bɛna foli kɛ yan ka taa sɔrɔ hali jama ma fara ɲɔgɔn kan ziyara la fɔlɔ kucala bɛ karamɔgɔ nɔfɛ a la kabi ani sigasokaw bɛna ɲɔgɔn fɛ sigaso mɔbili kun bɔ sigaso kana kucalakaw ta kucala u bɛ jɛ ka na ziyara la ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi ninnu ka foli tɛ se ka fɔ ka s'a dan na an bɛ foli fɔlɔ ba madani hayidara la ko a ye min ka an ye an b'a fo a k'a minɛ an bolo dɔrɔn k'a ni ce Basan Tarawele k'a ni gwa Basan Tarawele k'a ni gwa Basan Tarawele k'a ni gwa ale min balolen ma an bolo bi an b'a fo ala k'a si janya ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka kɔrɔta d'an ma ala ka wasa d'an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ɲɛma a n'an ɲɛminɛbaga a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ a n'an ɲɛ maani a n'an kanubaga a n'an karamɔgɔ a seydi sheikh usman madayi hadara an ka foli b'a ye ani barikada b'a ye ko an tɛ se k'a sara sɔrɔ ka anw kɛ jogo ɲumantigi ale de don ka anw lamɔ ale de don sinon an tun bɛ yɔrɔ min na seli min ka di i b'a kɛ anw yɛrɛ tun b'o minɛ de kɔnɔ mais ala sɔnna ale de lamɛnli kama ala sɔnna ka anw bila nin sira in kan an yɛrɛ nana amsaru kɔnɔ depuis 93 waati ka mawlu taga daminɛ depuis 95 an bɛ mawlu taga la fo ka taa se bi ma kabi tamani taga daminɛ fana an b'o kelen ni sira kan fo ka taa se bi ma alhamdulillah an bɛ s'a nɔfɛ wa an ye layiru min ta a ye kucala b'o de kan an satifɛla kojugu tamanikaw tɔ foyi ma to an ye tamanikaw ye fɛn bɛɛ k'an ye ladon ani bisimilayiko ɲuman tamanikaw y'a k'an ye an b'u fo an b'u barikada an b'a dɔn wallahi sheikh usman madayi hadara ka dugu ye yan ye amsaru bɛɛ ka dugu ye yan ye wa an bɛ se k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ka dugu ye tamani ye n'ala merci n'ala sɔnna alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala barikada ni ziyara kɛnɛba in kan ka ti section tɔgɔ la ɲinɛ ka da banako min bɛ diɲɛ kɔnɔ ani jamana yɛrɛ bɛ degun min kan
ɲinɛ ala sɔnna an sera ka wuli Kati kari 1 ani mobili misɛnnin 2 an n'o de sera ka bɔ Kati ka na an ɲɛda tamani inshallah taala. ɲinɛ ye Kati san 15 de ye ziyara in participeli la inshallah. Ziyara in na Kati section bɛɛ tɔgɔ la an ye sɔmi min sɔrɔ a la o tɛ dɔwɛrɛ ye san o san n'an nana an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ Kati mara yɛrɛ ye. Kati mara ye mara gɛlɛnba ye, Bɛlɛdugu capitale de ye Kati ye, Bɛlɛdugu capitale do nka an ka dugawu la san o san an bɛ Bɛlɛdugu dugu kelen minɛ, san o san an bɛ Bɛlɛdugu dugu kelen minɛ fo ka se bi an bɛ ala barika da dugu min minɛna an fɛ Bɛlɛdugu kɔnɔ a bɛ se dugu 30 ani kɔ ma bi. Donc an ye o sɔmi sɔrɔ tamani ziyara in dugawu de la. O la o kɛra fayidaba ye Katikaw bolo ka fara an yɛrɛ kelen kelenna ka hamiw kan. Ani hami si ma na yan san si la k'an seginna k'o san kunbɛn k'o ma dilan o ma kɛ fiyewu. O kɛra sɔmiba ye an ye min sɔrɔ ziyara in na ala barika la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Folikan min bɛ Kati bolo ka ɲɛsin karamɔgɔ ma Seydi Seru Usmani Madani Hayidara o folikan ti dɔwɛrɛ ye ka fɔlɔ ka an mɔcɛ fo n'o ye Ba Madani ale min sɔnna ka den di ala ma ni den in kɛra bi diɲɛ dususuma den ye diɲɛ jigifa den ye. O la an bɛ Ba Madani de fo ko a Hayidara ko a ni ce ko a ni ce ko a ni ce ka dugawu yɛrɛ kɛ an karamɔgɔ ye Seru Usmani Madani Hayidara a n'a bonnaw bɛɛ. Yarabi ala ka u sen sabati, ala ka n'u to janfa la, ala ka u wasa k'a fɔ an karamɔgɔ ye a yera mangoro suma kelen min tɔ tora dugukolo kan o y'ale de. O la tiletigi bɛɛ bɛ boli ka suma de ɲini. O la ale de kɛra mangoro suma ye min kelen bɛ yen bi. O la an bɛ boli k'ale suma min ɲini hali bi sabali min b'a bolo an b'o dɔn o sabali a ka dɔ fara o kan a ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen o y'a ka laada kɔrɔ ye hali bi a ka continuer k'o dugawu kɛ a ka continuer ka dugawu kɛ Mali jamana ye gɛlɛya min bɛ yen bi a ma dogo an si la a ka dugawu kɛ diɲɛ ye bana min kɛlen ka diɲɛ bɛɛ fitinɛ bi ka diɲɛ bɛɛ bila sen tabara kɔnɔ bi a ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye. O dakuruɲɛ fitinin de bɛ an bolo k'a lase an karamɔgɔ ma ani k'a lase anisaru bɛɛ ma diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an kelen o kelen an ka dugawu kɔnɔ an ka daminɛ karamɔgɔ la k'a laban karamɔgɔ la yarabi karamɔgɔ n'a bonnaw ala k'u sen sabati ala ka n'u to janfa la ala k'u wasa wa salatu wa salamu ala rasulila. N'i y'a jateminɛ Joyila ni mɔgɔ hakɛ mun sera yan ɲina Joyila ni mɔgɔ caman sera yan a bɛ se mɔgɔ 800 ani kɔ ma bolifɛn ka ca an nana ni bolifɛn caman la parce que n'i y'an ka karitigiw jateminɛ an ka karitigiw nana ni kare caman ye o fana kɔfɛ ne yɛrɛ nana n yɛrɛ ka mobili la n'o ye section ka mobili ye foli a tɛ ban foli mun yɛrɛ fɔlɔ bɛ yen o de ye foli ye foli min n'o ye ansar bɛɛ ka foli ye n'o ye hinɛ ni karamɔgɔ ye o kɛ an ye o hinɛ o de ye adamaden bɛɛ ka se ka bɛn adamaden bɛɛ ka se ka kɛ kelen ye ka se ka adamadenya don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ale fana de kɛra cɛ ye cɛ mun n'o ye kisi ye dugukolo kan bi o la an b'o foli ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɛ se k'a fɔ o foli mun bɛ yen o ye l'homme de la paix an bɛ se k'a fɔ karamɔgɔ Seru Usmani Madani Hayidara ale an b'o de foli kɛ l'homme de la paix an b'o de foli kɛ ale la ale de ye homme de la paix an b'o foli kɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ hami minnu bɛ mɔgɔw la u ka ca i b'a ye dɔ bɛ na ziyara in na denko sira kan a ka denko hami bɛ jaabi dɔ bɛ na musoko sira kan o ka musoko sira bɛ jaabi nafolo ɲininaw fana u bɛ na nafolo ɲini na i b'a ye nafolo ko bɛ nɔgɔya. An ɲɛ bɔla ziyara kɛnɛ kan bi ani mɔgɔ minnu bɔra a ka marabolo kɔnɔ ka na ani bolifɛn hakɛ min nana a bɛ se k'an ladɔnniya o hakɛ la. Ni ala sɔnna a ma an bɛ se k'aw ladɔnniya na an ni mɔgɔ min sera ka na nin sen na baara yɛrɛ n'a ta a dabolo kama an nana ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 20 ani dɔɔnin de ye min b'a kan a bɛ se mɔgɔ 6 ou bien mɔgɔ 5 la alhamdulilayi kabini yanni ka kɔn an ka section dili ma a yɛrɛ ɲɛ an tun bɛ baara kɛ ni yɔrɔ minnu ye an n'olu tun bɛ na ziyara in na ka na an ka section di a yɛrɛ ma depuis 2007 la ka n'a bila bi la an bɛ sira in kan ni ala ka diɲɛ ye san o san an b'a participer a nafa min b'a la ne ko i bɛ nin baara in nafa fɔ kuma dɔw ni min farati i bɛ fɔ a kɔ parce que fɛn o fɛn n'a nafa bɛ se diɲɛ ma o ye nafa kɔdan de ye an ka nin baara in an karamɔgɔ y'a boloda kabini anw t'a kalama ka na an bɔ a kalama fo ka na diɲɛ yɛrɛ bɔ a kalama bɛɛ ɲɛ b'a la bi k'a fɔ a hinɛ n'a a nɛɛma n'a damu sen bɛ diɲɛ dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ma o la o tanbaki t'an na hali an di o kuma in kɔni fɔ k'an kama surun n'o ye o la an bɛ barika da an karamɔgɔ de ye dɔrɔn ka barika da Alahu Taala ale de ye min ya a kɛrɛnkɛrɛn k'a bɛn na anw ye ala de bɛ fo an fɛ
an bɛ tamani ziyara kɛnɛ kan an bɛ tele mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n b'a fɔ ko ala ka tele in taa ɲɛfɛ ala ka barika don tele so in na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye a seyidi sɛrifu usumani madani hayidara an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ka barikada sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'ala kana an ka ana bɔnnaw ma sababu jugu ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a yuru baarakɛlaw fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ yan ziyara la sɔgɔmada in na tamani ka sababu kɛ ziyara nafa ka bon kosɛbɛ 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 dan foyi tɛ ziyara nafa la a b'a to i ma n'i ɲɛ da dalenw na a b'i yɛrɛ miiri i ta la bon kama min bɛ dalenw na ka ala deli k'ala k'a k'olu kama ala k'an yɛrɛw labanko ɲa ziyara nafa dɔ y'o ye quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya na hayidara fa a ka baara tɛ n y'a mɛn ye quoi kɛnɛkanko do quoi k'a sababu kɛ a denkɛ ka baara bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ bi donc o bɛ cɛkɔrɔba in ŋaniya ko fɔ dugukolo ka bi donc an kɔni b'a fo ka waleɲuman dɔn k'ala k'a dayɔrɔ nɛɛma k'ala ka yafa an yɛrɛ ma a kama yarabi ala k'an labanko ɲa donc salamu aleykum warahmatulah taala wabarakatu. Ok, an bɛ foli bila nabaga bɛɛ ye ka foli bila tamanikaw ye olu minnu sɔnna ka ni jamaba in reçoit an b'o foli kɛ tamanikaw ye ka foli bila ansar ɲɛmɔgɔw ye ani accueil jama bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ se ka ni jama in fara ɲɔgɔn kan surtout ni banako in hukumu kɔnɔna la ka se ka jama in fana bɛɛ lasactifɛ ni masques ye o ye tanunba ye quoi an bɛ se k'o foli bila bɛɛ lajɛlen ziyara in hukumu kɔnɔna la quoi nafa caman bɛ ziyara la parce que a seydi sɛrifu usumani madani hayidara mun y'an karamɔgɔ ye ale y'a dabɔ hadamadenw ka se ka miiri ka tasi an ka mɔgɔba minnu taara ka se k'o dɔn u ye mun kɛ u jɔyɔrɔ ye mun ye don minɛ n'olu fana t'an kɔrɔ an ka se k'olu fana dɔn bon ziyara ni nana ka hamiw yira hamiw bɛ dilan yan kɔsɔw bɛ yan kamaw bɛ yan ko caman bɛ yan minnu bɛ dilan yan an ye sira caman ba ye ziyara in kɛnɛ ka ɲɛna dɔw y'u ka du ŋaniya ta u ɲɛnabɔra dɔw ye fɛn caman ŋaniya ta u bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra ziyara kan ziyara nafa tɛ se ka fɔ k'a ban quoi n'an ko an b'a nafa fɔ an bɛ se ka bi bɛɛ k'a la an tɛ tila bon welekan min b'an bolo dɔrɔn an bɛ mun fɔ ziyarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i jija ka dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ala k'u mɛn kɔrɔ ala ka nafa n'u barika ye bon an b'o dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o fana nabaw fana minnu nana an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin i ka so ka bɛɛ lajɛlen se lafiya ni hɛrɛ la i ka so an b'o dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye o fana ala ka hamiw dilan ala ka bɛɛ lajɛlen nakun ɲɛnabɔ an b'o ɲini ala fɛ ala yɛrɛ ka ala bonya kama ka kan karamɔgɔ yɛrɛ kama ani kira yɛrɛ ka kiraya bonya kama sɔli ala muhamadu. Alhamdulillah ni y'a ɲininka tamani ziyara ko la an b'a sira in ka a ka ca a bɛ san caman bɔ alhamdulillah an ye nafa caman y'a la o kɔnɔ an fana bɛ weleda min kɛ jama ye o de an ye nafa min sɔrɔ a la an b'o nafa se an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma yala an ka se fa an b'a ala fo ka ala barikada ka sɔli kira kan nɛɛma ni kisi ma k'an karamɔgɔ fo a sɛrifu usumani madani hayidara ala ka sija ni kɛnɛma la o ala k'o da n'a ma ala k'a mɛn an ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye alhamdulillah tamani ziyara an bɛ ala fo ka ala barikada nafa caman b'a la wa an bɛ nafa ɲini silamɛ bɛɛ fana fɛ k'a fɔ bɛɛ ka wuli k'i ɲɛsin tamani ziyara ma nafa caman b'a la sabu an bɛ ala de deli su minnu dalen don an bɛna mɔgɔ ɲini ala de fɛ u ka hɔrɔma kama an tɛna olu yɛrɛ deli an bɛna ala de deli u hɔrɔma kama min b'u ni ala cɛ ala k'a k'o kama ala k'a mago dilan ala k'a k'o kama ala k'an ka jamana basigi ala k'o kama ala ka karamɔgɔ mɛn an ye ala k'a k'o kama ala k'a diɲɛ suma donc an bɛna nin de ɲini an tɛna su bato an tɛna kaburu bato donc an nakun de nafa min b'a la o kɔfɛ o de ye i bɛ wuli ka se yɛrɛ min ma i balima fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ se ka hakilila ɲumanw di ɲɔgɔn ma donc ka ɲɔgɔn bilasira diɲɛ na ka ɲɔgɔn bilasira lahara nafa ɲini donc o la ko ala ye maa kunnaja maa min sɔmina joona diɲɛ kɔnɔ o tuma ala k'an kɛ maa sɔminɛw minnu ma sɔmi hali bi o ka tamani ziyara ye o ka karamɔgɔ ma gɛn sɔmi de ye maa min sɔmina joona yanni ka sa i salen kɔfɛ n'i sɔmina o fu de donc yanni ka sa n'i sɔmina o sɔmi an b'ala deli ala k'o sɔmi d'a ma minnu ma sɔmi fɔlɔ ala k'o sɔmi ɲuman na hakɛto bɛ na sala muhammed. alhamdulilayi samiya n'a gɛlɛya bɛɛ kɛnɛ an ye labɛnw kɛ an ni kari kelen wulila diɲɛ ma an nana ka na ziyara la ziyara nafa kɔni an tɛ se ka ziyara nafa fɔ ka ban parce que ziyara la an bɛna an karamɔgɔ ka dugu la n'an nana an n'an silamɛ ɲɔgɔn tɔɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan wa an bɛna ni hamina mun ye sama mun bɛ don an fɛ an yɛrɛw bɛna an b'an ka hamina mun ɲini vraiment an bɛ ala tanu an bɛ barika da a bɛ basigi d'an ma a bɛ alhamdulilah an bɛ ala fo an b'a barika da n bɛ dugawu don karamɔgɔ ka denbaya an b'a ɲini ala fɛ ala ka jigiw falen to ala k'o mɛn an ɲɛ ala k'an yɛrɛ k'o kɔma ɲuman ye an bɛ sɛrifu la fo. alhamdulilah n'an ka délégation nana ziyara la
ziyara min n'a nana bɔ an ka ɲɛnɛmaw de komi kuma kɔrɔman de don an nana bɔ an ka banbagatɔw ye mais an nana bɔ an ka ɲɛnɛmaw de parce que ala de ko tɛ kuranɛ kɔnɔ wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna ko minnu fatura k'u to ale ala ka sira kan k'an kana fɔ ko su don ko su tɛ ko bal k'u ɲɛnɛma don o garisɛgɛlen don bon an nana ɲɛnɛmaw de ziyara siga t'a la olu fana ɲɛ bɛ anw na an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛnɛmaya la cogo min na u déménagera u taara barzaku de la wa u ɲɛ b'an na i b'a fɔ k'u ɲɛ b'an na ɲɛnɛmaya la cogo min na alhamdulillah an nan'o alajɔw de ziyara ka na duwawu k'u ye ka tila ka duwawu ɲini ala fɛ u tɔgɔ la an tɛna duwawu ɲini u fɛ dɛ an bɛna duwawu ɲini ala fɛ u tɔgɔ la de parce que u y'a kɛ ala ye u y'a to ala ye o hukumu kɔnɔna la haminako bɛ fɛn o fɛn na minnu sera ka na haminako yira bamadan yɛrɛ kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ hami nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen hami nɔgɔya an bɛ jamana waati gɛlɛn min na n'o ye 2020 vraiment waati gɛlɛyara kosɛbɛ banajuguw b'a la kɛlɛw b'a la diɲɛ kɔnɔ fɛn caman mais an bɛ duwawu de kɛ ala ka se ka nin bɛɛ ban pewu ala de y'a lana ala de y'a lana wa ala kelen de bɛ se k'a ban ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ban ya rabbi ala ka balawu ninnu ban diɲɛ kɔnɔ bana ninnu ala k'a ban an bɛ duwawu kɛ an ka sababu ɲuman yɛrɛ a seyid sherif usman madan haidara ale de nin bɛɛ sababu ye ale de nin bɛɛ sababu ye an ɲɛ jɔyɔrɔ don an ka kuduwa don an ɲɛma don an ka seyidi don c'est à dire ale de y'an ka fɛn bɛɛ ye an nana ale de sababuya la alhamdulillah an bɛ duwawu k'a yɛrɛ si jan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'a ma a sen da an bɛ dingɛ min dala jamana in kɔnɔ ya rabbi ala k'a sen mɛ dingɛ in na ala ka maa d'a ma n'a tɛ yen mɔgɔ min bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la ala k'o caman d'a ma ala k'o k'a n'a bɔnnaw ye a ka ansaru minnu kɛra dɛmɛbagaw ye nin ko in na an bɛ duwawu kɛ ansaru ye ala ka barika d'u la ala k'u sago d'u ma ala k'u ka laɲiniw bɛɛ sabati ala k'u wasa u ka ɲinifɛn hɛrɛmaw na an n'a jɛra cogo min na ala k'an bɛɛ jali jinɛ kɔnɔ ten ala ka mali dilan ala ka mali ɲɛ ala ka marabaa ɲuman di mali ma kira n'a somɔgɔw bonya kama sallallahu alaihi rasul ɲinan san caman mina ziyara la donc ziyara kɔni nafa ma t'a fɔ ma ye k'a ban ne ye k'a fɔ an bɛ na karamɔgɔ kanu kɔsɔn serifu kanu kɔsɔn o bɛ na n'an ye an yɛrɛ ye tɔnden an bɛ n'o kɔsɔn karamɔgɔ ka ko foyi tɛ fan kɔni ala sɔnna a ma k'a ta yan nɔ ka taa bamakɔ ka taa fɔ diɲɛ fan tan naani fan fɛ karamɔgɔ bɛ yɔrɔ la n b'a nɔfɛ ziyara nafa ka bon ka ca a tɛ se ka fɔ ka lakale ne yɛrɛ bakun filɛ nin ye ne ye jateminɛ kɛ ne tugura karamɔgɔ nɔfɛ ɲinan san 20 ɲɔgɔnna ye parce que depuis 2002 ɲɔgɔnna ninnu an fɔlɔ ka baya kɛ tugu kuranɛ nɔfɛ ka karamɔgɔ nɔfɛ mais ka baya tiri wani kɛ ka tugu karamɔgɔ nɔfɛ ɲinan san 5 ɲɔgɔnna dɛ bon n'i ye jateminɛ karamɔgɔ nɔfɛ tugu hɛrɛ de don parce que fɔlɔ an tun bɛ sira minnu kan ala de b'a dɔn an yɛrɛ b'a dɔn an dɔnbagaw b'a dɔn depuis an tugura karamɔgɔ nɔfɛ yɛlɛmaba donna an ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ de la an ye hɛrɛba sɔrɔ a la a tɛ se ka lakale parce que mun na a y'an su ka bila dugadenya la a y'an su ka bila sinjitugu la a y'an su ka bila o n'a ɲɔgɔnna caman na ni ala sɔnna a ma an b'o sira min kan an b'a nɔ fo ka taa se an sadon ma ni ala sɔnna a ma ala sɔnna n yɛrɛ bɛna ni hami o hami ye n bɛ bolola baara kɛ n bɛna ni hami o hami ye ni mɔgɔ ka baara fɛn fɛn gɛlɛyara de ma n b'a don ziyara kɔnɔ ala bɛ sɔn a bɛ jaabi bon ziyara nafa ne tɛ se k'a fɔ k'a ban parce que ne bɛ ka balo a la bon an bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ka hayidara fo k'a waleɲuman dɔn a ka kɛ waleɲuman na ala k'an bɛɛ sababu ma ni ziyara an ye nin daminɛ depuis an san 18 san o san n'ala y'a jira na an kɛnɛyara an bɛna tamani yan ka na bɔ an karamɔgɔ fa ye ani silamɛsu tɔ minnu fara ma o kan yan ani ka sɔrɔ ka dugawu ɲini an karamɔgɔ yɛrɛ fɛ ani kaburu la ka segin c'est à dire ziyara nafa ustaz a tɛ se ka fɔ ka ban ni ziyara yɛrɛ tɛ yen diɲɛ tɛ yen ni ziyara tɛ yen dɔrɔn diɲɛ tɛ yen parce que i b'o dɔn mun fɛ i b'a dɔn fɔ maa minnu tɛmɛna n'u ye sɛbɛ kɛ ala ye ka sɛbɛ kɛ ala kira ye ka ala kira dɔn ka ala dɔn o ko de bila m'anw ɲɛ an bɛ ka segin o ko de kan pour que ka se k'o nɔ sira ta an yɛrɛ wolo ni bi cɛ karamɔgɔ foyi t'an na ni sirifu tɛ an ye sirifu ka jɔn de an dimuw ma an ni n'an ka nafolo fo an ka nilakili laban o de kosɔn ziyara in i b'an y'a kɔnɔ a nafa ka bon nafa bɛɛ lajɛlen n'i nana yan san o san n'i ye dugawu mun kɛ i ka ɲinifɛn ye mun ye n'i segera ka taa i b'o sɔrɔ n'i y'a ye m'o sɔrɔ bɛɛ e k'i yɛrɛ ɲininka bani i yɛrɛ ɲininka tant que sirifu kanu bɛ cɛbakɔrɔ dusukun na i tɛ foyi fɔ ala ye ko ala bɛ ban an kɔni an tɛ kɛnɛkan jaraki ye wa anw ni dilen don o kan ziyara nafa ka bon kojugu dugawu min bɛ n bolo ka se karamɔgɔ n'a ka denbaya ma o ye an b'o de fɔ mikoro in na yan an ma deli k'an te turu ala ye bilen fiyewu ka wuli n'an ma dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ni karamɔgɔ n'a ka denbaya yɛrɛ tɛ anw tɛ yen fiyewu an ka ɲɛnamaya tɛ yen an ka ninakili tɛ yen ni karamɔgɔ n'a ka denbaya tɛ yen donc su ni tile an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛ se ka jidi cogo min na n'o jidira anw bɛ jidi parce que maa ka karamɔgɔ maa ka ɲɛma n'a jidira e bɛ jibi
jogo mun b'a la fo jogo ka ye e yɛrɛ la o jogo mun b'a n'a ka denbaya la o jogoba b'anw de la an b'an disi gosi n'o ye depuis an wolo yɔrɔ fo an sa yɔrɔ ziyara nafa y'o fana vraiment danti ziyara ko in na an kɔni ka dugawu an tɛna kɔfɛ mɔgɔ ye n'ala sɔnna a ma an tɛna bila mɔgɔw de bɛ fɔlɔ la ne kelen de kun na nka a ka ca la bi ni jɛɲɔgɔn baden de bɛ na ka bɔ fanw fɛ ka sɔrɔ ne ka sira don ka sɔrɔ ne ka sira tɛ nka ne kelen bɛ taa nka sisan mobili min wuli ne yɛrɛ tɔgɔ la ala de b'a hakɛ dɔn bon o la u y'a nafa de ka sɔrɔ ne ma deli k'a fɔ mɔgɔ ye ko an kana o la ne bɛ wele kɔni da bɛɛ ma fɛn fɛn bɛ se k'a suit bɛɛ k'a suit bɛɛ b'i yɛrɛ bolo nka ne kɔni nafa min y'a la ne b'a la tanu ka barika da ni n ka denbaya fana voilà. Bon an kɔni nin ye ne yɛrɛ san fila ye n bɛna ne se yɛrɛ ne yan tiɲɛ yɛrɛ la ne ye musa jaabi caman ne sɔrɔ a la n y'a jaabi ɲuman sɔrɔ ne yɛrɛ ne ye dugawu don yan nɔ a dugawu a bɛɛ jaabira mɔgɔw b'an ka yɔrɔ la minnu ta jaabira seereyaw b'o la vraiment an bɛ ɲama bɛɛ lajɛlen fo nali la yan nɔ quoi ne yɛrɛ kɔni ne ma dasi sɔrɔ yan ko in na komi n yɛrɛ filɛ kuma ma nɔgɔ ma dɔɔni voilà an bɛ bɔ kuma kɔnɔ n bɛ jama bɛɛ fo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nafa min bɛ zara na a nafa tɛ se ka fɔ ka ban a nafa tɛ se ka fɔ ka ban sabula ni I ye zara kɛ ni kɔnɔ jɛlenya ye ala b'a nafa d'i ma silamɛya yɛrɛ tɛ ɲa ni min kɔ o de kɔnɔ jɛlenya de ye sinjitugu balimaya dilanni ani kelenya dilanni ka kɛ kelen ye a ka ɲɔgɔn minɛ bi silamɛya kɛra ne kelen ta nin kelen ta de n'o tɛ ni silamɛya ye ɲɔgɔn minɛ a ka di jamana yɛrɛ ja de bɛ ɲɔgɔn minɛ ma serifukɛ ye min kɛ bi a ɲɔgɔn tɛ bi an bɛ ala fo ka kira fo komi ale bɛ ka min kɛ ala k'a sara d'a ma ka taa ɲɛfɛ ni dɔ bɛ na dɔ bɛ taa dɔn ala kana to a ka tɔgɔ ka kunu diɲɛ so bilen a ka ko in ka ɲi fo ka taa fɔ ten o y'an bɛɛ na de malidenw a ka ɲɔgɔn minɛ maliw a ye ɲɔgɔn minɛ maliw a ye kɛ kelen ye fɛn min bɛ mali la bi ni gɛlɛya b'o kɔnɔ bɛɛ de ye kɛra i yɛrɛ ta ye n'o tɛ ni bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ silamɛya na silamɛya a bɔ a ye serifukɛ min kɛ ka dugawu kalan kɛ ka kuranɛ kalan sisan o y'a kɛ cogo ye a ye dugawu kɛ ka kuranɛ kalan ka ala deli a ka jamana bɛ ja o de y'a to an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi ka na kɛnɛ kan bi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a sɔn ala sago min bɛ n fɛ a ka di n'a fɔlen ye a ka di n'a fɔlen ye i y'a mɛn zaran ka di n'a fɔlen ye a tɛ se fɔ ban a sɔn ala sago ne bɛ dan ye. Alhamdulilahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin y'an ye tamani dugu kɔnɔ laada don silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ ziyaraba kɛnɛ sigi an ka cɛkɔrɔba sanuma almarhum muhamadul madani haidara cɛkɔrɔba min ye ŋaniya ɲumanya ta ka se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ale ka soma yɛlɛmali hukumu kɔnɔna la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la dugawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'olu minɛ ala k'o kɛ hinɛ ye ka se ba madani yɛrɛ ani alisilamɛ su kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya